Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka foli bɛ abonnew ye Bamada Sisi le Guy Noir kan. Amari le Guy Noir. A ka kalanden fitini a n'a ka denkɛ n'a mɔdenkɛ Amari Jalo. N ka foli b'a bɛɛ ye. A kɛra fama ye mais a ma kɛ ɲinɛ ye. A kɛra tile fila ye. Donc bi an bɛna bɔ ka recette dɔ di. An b'a fɔ o ma bamanankan na recette bamanankan ko fayida. Bana kan sumaya bana kan surtout nin wagati in na sumaya bana ka ca kojugu donc n bɛ fɛ ka recette dɔ d'a ma bamanan yiri la o yiri de ye nin ye mɔgɔw b'a fɔ a ma ko sɔni tɔgɔ wɛrɛ b'a la n t'o dɔn ne b'a dɔn sɔni nin la donc cɛ b'a kuru 3 ɲini muso b'a kuru 4 ɲini ka tobi k'i min fo tile 3 a bɛ sumaya ban pewu o sumaya tɛ ɲɛ a bɛ sumaya ban 1 coup tile 3 kɔnɔ ni muso de b'a min fo tile 4 quoi su ni tile sufɛ tile fɛ sufɛ tile fɛ sɔgɔmada fɛ i b'a min sufɛ i b'a min a b'a kɛ ten jusqu'à 3 jours ou bien 4 jours a bɛ sumaya traiter k'a ban pewu sɔni de don a b'o kɛ voilà o de kɔni k'o d'a ma Bamada Sisi le Guy Noir mɔgɔw kan abonnew kan n ka foli b'aw ye ni nin video in diyara mɔgɔ min ye a y'a partage a teriw ma o k'a sɔrɔ u k'u yɛrɛ furakɛ a ka partage a teriw ma a somɔgɔw n'a limanaw a bɛɛ ma pour que bɛɛ ka utiliser nin a ma se i ka taa dɔgɔtɔrɔso la sumaya ko la nin b'a traiter 1 coup ne yɛrɛ bɛna n ta min sisan ni video in diyara a y'a partage k'a aimer ala musala ala muhamadu wala ali muhamadu